Ivoirien ko ka fɔ ɲɛna ko cɛden mana kɛ cogo o cogo i jija ka cɛsiri quoi i mana kɛ baara o baara la i ka lɔ juguya b'a la voilà donc là i bɛ jija cogo o cogo i bɛ baara la ɲɔgɔn ɲɛ ma. La famille yɛrɛ fɔ ko toujours ça se passe an bɛ yɛlɛ Côte d'Ivoire fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique fan bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn radio so yɔrɔ min ka d'an ye an tɛ sɔn ka kɛ n'an ka radio so kɔni an bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ an bɛ yɔrɔ d'a b'o sisan cɛden i kɛra mɔgɔ sugu o sugu i ka jija i ka cɛsiri. Vai baara kɛ sa baara bɛ ɲɛmɔgɔ ma taa buna adamaden n'i ma baara kɛ i bɛ minɛ ka di ɲɔgɔnna ma a bɛ baara kɛ aw ta ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la famille toujours an yɛrɛ fɔ ko ça chauffe pas kanibagaw a y'a partager dɛ ça chauffe pas a y'a partager fo diɲɛ fan tan ni bɛɛ lajɛlen n'an ka radio so an bɛ yɛlɛ Mali fan bɛɛ radio so il y a pas de problème c'est pas sondé a mɔgɔ bɛ yen wa a mɔgɔ tɛ yen ne ka radio so ni ɲɔgɔn bɛ an ye dankari ala ɲɔgɔn t'i de quoi. Ok, ok, ok.